Abu arajo nuna femi ni kononto ani nani tombe murumuru duru laseli amboke ka bo jala koroji ko nyumani woradala amba da limana okluka ka foku kumugo ka daga bana fura munyini nanka makoti foidi kala ani kata faramunye furudi mufura sama Abu Safina jara achama de anana ni wati na nura fm ko abia tabarikala ka don ka fo so ka di achama ba anana ni wati na tabarikala o kumuga nyini ngani wati na abia aiwa Abu Sirajantama ama goshiga do kake ame seben folo munimba ta sogmadana anko amako suwar de bamako muye Yusufu Konati ke akumara ako muye CND ashi Abu Safina jirana ale ko fora abe commission national des droits de l'homme CND ashi uka muye bolo fara muno be Malik konala e Abu Safina jira ibina ka foku ye wuli ka joke ka tesiri oke muye sorasi binani ane kononto muno olumlelendo anga jamana fe ka bi muye jouer kalo klita ubeseka tu unyada ukantu muna ula rala yele laje ka jete mina ka laje ni droit de l'homme ire afotu muna no obara no obika tenhu mu Yusufu Konati ako mu commission national des droits de l'homme nanga mako CNDH anyama basa no de agebe boare ibina e ka foko mu agibu boare akoni tari nyada ni surasi binani ane kononton oka munu mulendo ambulo ka be jouer kalo kletan samba fla ane samugo ane fla takunte dore kata jete mina ka laje ni manu numbe maratugo jumano konna ula afora ku ne akem kaka ublale no oke okonna lawa ukalla inu numbala jelen ko asabatira wa takun kunyeni yen oro kum kono la mo Yusufu Konati ayira ka fo ni che kokole nobe agibu boare ko fo se andiashi onyama batewa akoko abe jamana maraba fo kosobe osobe ke olumunye sira ko duma wala so obesega tunye dani surasi binani ani kononton oka e kunna manya ka fo ko mabe fo ko jamana maraba ko ninku okafu ayaji timna kalaje akomuye sende ashir ibena le kaye ka fo ko jekulu munna be buna adamaden yare la fasa kosebe adamaden ga ake konin ko akana mino la tukushi o jekulu o de do o de kum kono la ko mate bo mala ka fa ku ye nationalité ni wa Abu Safina jara ko ota ala nyeni shianye mfarikule jema mfarikule fima Abu Safina jara ko o shita ala munye se india shir luka wulika jo konite dore buna adamaden alla basla buna adamaden ga ake obisiga du umatukumna oyo oluka laini oye munye fatrike bay no de Yusufu Konati ayira ka foko munye siandia shinyama bano de agibu boare ayira ka fo ukani ntama nkonna ula kibe na ka fo yani ntama nche ko munye oluka bolo fara muno be jamana woro lananga mako INDH fane bolo fara yo obebuna adamadiya la fasali ko baraku oke ko wati temuno na olu no olu bara cha manga nyongo fe muye jamana yira okokana la ko sabga ayira ka fo ni malide munu fane minelino jamana woro la muye INDH yo obe wulika joke obo fara nyanga wala sa munye lafiya da obeseka nyashi o malido mfana matumuna ube maratuko muno okonna ula ore kum konna la namanya ka foko mu surasi binani ane kononton o mnalendo ambolo ka bi jouer kalo kletan samba fla ane samgo ane fla mi se NDH o ka ngawuli ka joke ka chesiri ko ke ka jetimine ke ka laje o surasi binani ane kononton o mnalendo minatuko jumanina anga fanga marabo obolo akoko SNDH o yo luka bara o tabolo oye munye fatrike bay no de Yusufu Konati akomu SNDH nyama bano de agibu boare doni mun kama atarinya dani surasi binani ane kononton uka Abu Safina jara ayira ni son jara kosobe fa bijela Musa o sabge ni surasi nunu ya ayira la ka foko ame domna kombi fen fere temu maje oba ona maliko la munye sogo Abu Safina jara obedu acheke obedu munye loko obedu firiti obedu wa munye shawaratile Abu Safina jara obedu ona kana be klaka minga da osafe Abu Safina jara ko dimini fere temu tigalendo ula ga femu o tigalendo ula o te dore Abu mu communication no be kuna fanu kufo o sabga telephone mu no okumu bulo Abu Safina jara o tika TikTok live Facebook ko no okuma ko o tala perado o le kum kono la mu commission national des droits de l'homme ko ni me wole bla mu nyi mali maraba ma o ka ferenda bali bala dilenga ni kasula denu ne femu ngaka Abu Safina jara o busaka bla o aka o konna o la tumna fatrika baga fola ko ngoni me domna kombi mi sende ashi nyema bay akoni tanin taninka
an ka jamana marabaa k'u sɛgɛrɛ o sabu olu ka wuli ka jɔ tɛ dɔwɛrɛ mun ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko maanifin kɔni k'i bɛ kaso la fɛɛrɛ dabali kɛ dimini kɔni a kana kɔ tigi la abada mun ye i ka fɛn minnu n'o bɛ yen ni n'o olu ka kan Abu Safinɛ Jara ko o kana tigɛ la abada i kɛra farafin ye o Abu Safinɛ Jara i kɛra maabilen o i mana kɛ siya o siya de ye i mana kɛ nationalité o nationalité de ye olu bɛ fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ pour que i ka hakɛw olu bɛ se ka di i ma cogo min na nka mun ye fatiri kɛ ba ye n'u ye CNDH kɔni ye ɲanganiya kɔni ka a di u y'a jira k'a fɔ ko nin baara mun n'a filɛ nin ye kasi 49 mun n'olu minɛlen filɛ anw bolo Mali miliyɔn k'a dɔn k'a fɔ ko olu tunu da don a la dɛ o sabu ko in kɔni a bɛ kiiri maaw ka bolo kan olu bɛna baara in ka a to kiiri maaw ka bolo kan n'olu y'a bila yɔrɔ min na mun ye CNDH mɔgɔw yɛrɛ ko olu bɛ kiiri maaw kɔ nka hali bi ni maa minnu n'u bɛ kaso bon na nin waati in na n'a bɛ sɔrɔsi 49 dunan minnu bɔra Côte d'Ivoire jamana na ka na an ka jamana kɔnɔ u y'a ɲini k'a fɔ k'u mago kɔni bɛ an bɛ don min na comme bi avocat la mun bɛ se k'u sɔrɔnali don kɔni k'o kɛ o hukumu kɔnɔna la hali bi mun ye a ɲɛɲinina k'a fɔ ko mun ye avocat bɛ se ka sɔrɔ u ye cogo min na sɔrɔnali don baaraw ko o baaraw bɛ se ka timɛ cogo min na nka min ye CNDH n'o b'a a ɲɛmaaba ko fɔ Agibu Bɔrɛ a ko an bɛ don min na comme bi ni sɔrɔsi 49 in Abu ne kulɔ tɛ fila ye u kulɔ la ayiwa e bɛ kaso la i bɛ ka nin bɛɛ dun mais kaso o ko ka nɔgɔ awɔ a bɛ dun de awɔ droit ko tɛ logo friti condition maa dɔ ka di sa ils sont dans les conditions ils sont dans les conditions cɛ ninnu yɛrɛ bɛ ka min dun est-ce que n'u bɛ Côte d'Ivoire u bɛ ni ɲɔgɔn na sɔrɔ ye Ala k'a ɲɛ ka da ayiwa tabarikala an ka taa peut-être i ka dɔn k'a fɔ ni i ye ale bila ne bɛ bolo don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko nouvelle horizon i ka dɔn k'a fɔ Mamana Touré ale ka sɛbɛn don a ko hali bi i ka dɔn k'a fɔ an ka taa Gawo min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ siraba min ni o b'a ta Douanzan bori k'a dɔn k'a fɔ ka taa fɔ Gawo k'a fɔ Gwɛlɛya ale bɛ nin siraba in kan a bɛ kɛ sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ jadi wale a kɛbaaw sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko alerte o ye i ka dɔn k'a fɔ alerte i ka dɔn k'a fɔ ko o kɔni o kɛra an bɛ waati min na komi bi fɛn min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ médicament la n'o ye i ka dɔn k'a fɔ furaw ye dɔgɔtɔrɔ furaw kɛrɛnkɛrɛnɲana ka bi n'a fɔ Gawo dugu kɔnɔna na bi a ye ka dɔn k'a fɔ ko furako ko a gwɛlɛyalen bɛ pharmacie kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnɲana siriba ka fɔla ni o ye Mamani Touré ko siraba min b'a ta Douanzan i ka dɔn k'a fɔ ka taa Boni Hakaja ka taa i kunjɛ fɔ Gawo gwɛlɛya belebele bɛ nin sira in kan k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni u tɔgɔ ko jadisu dɔw ko u ma ko terisu i ka dɔn k'a fɔ ninnu kɔni kɛn bɛ ka blokisi n'o ye ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ maa ti don maa ti bɔ i ka dɔn k'a fɔ sira kɔni u kɛn bɛ ka tigɛ jamana kɔnɔdenw na a ka jan maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ nin siraba in kan k'a boli sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ u kan kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ siraba in kan min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ mobilibaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya gɛlɛya kɔni bɛ olu kan maa kɔni yira la k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi fɛn min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Gawokaw la i ka dɔn k'a fɔ ko maɲumanko da bɛ Gawo a ka jan maa minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni olu bɛ médicament ni u mago bɛ fura la kɛrɛnkɛrɛnnenya fura minnu ni a bɛ feere pharmacie kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ko a dɛsɛlen bɛ bi Gawo a dugu kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na siriba ka fɔla i ka dɔn k'a fɔ a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ axe in na n'o ye nin siraba in ye i ka dɔn k'a fɔ ko l'insécurité ni o ye lakanabaliya ye ale kɔni a ɲɔ a sɛbɛ ɲaamɛ hali bi ko tiɲɛ don i ka dɔn k'a fɔ lakanabaw n'o bɛ tali kɛ an ka faamaw la u ye wulikajɔ caman kɛ ka hakaja min bɛ tali kɛ nin siraba in na Douanzan i ka dɔn k'a fɔ ka taa bila an bori la hakaja ka taa se fɔ Gawo ma i ka dɔn k'a fɔ sanga ani waati gwɛlɛya belebele bɛ sira in kan waati dɔ la i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ camion ta ani kɔnɔntɔn la hakaja i ka dɔn k'a fɔ balo caman de tun bɛ a kɔnɔ balo a tɔni yirikaw caman tun bɛ a kɔnɔ fɛn min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ tamaru la jɛgɛ wusu i ka dɔn k'a fɔ ka taa se fɛn caman de ma ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ i ka dɔn k'a fɔ nin camion ta ani kɔnɔntɔn in kɔnɔ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko o siraba kelen in fɛ min bɛ tali kɛ jadi wale maaw la u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ hakaja i k'a dɔn k'a fɔ u mago bɛ balo minnu na u kɛlenkɔrɔ kɔfɛ k'o ta i ka dɔn k'a fɔ ko u ye tasuma don min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ camion ninnu na ani a kɔnɔ balo tɔ maajugu don sababu ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ siraba in a boli a sɛbɛ gwɛlɛyalen bɛ hakaja i k'a dɔn k'a fɔ camion minnu bɛ yen ni olu kan ka fura doni ka bɔ Bamakɔ i k'a dɔn k'a fɔ k'i kunda Gawo kan ninnu bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ gwɛlɛya i k'a dɔn k'a fɔ min b'a a to k'a fɔ ko Gawokaw i k'a dɔn k'a fɔ ko furako gɛlɛya bɛ u la bi minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ syndicat des pharmaciens to a la i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Abdurahmane Usmani ye i k'a dɔn k'a fɔ ale ye pharmacien ka ɲɛmaa ye Gawo a ko i k'a dɔn k'a fɔ kabini waati dɔ la olu ye nin kunnafoni u y'a cɛri u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ hakaja ka kɔrɔfɔ k'a doni ka se gouverneur ma
gouverneur ka do ka fɔ a ka a jɔyɔrɔ la a ka ja ka do ka fɔ autorité minnu bɛ ale sanjɛ a ka kunnafoni da u tulo kan k'a sababu kɛ kabini juin kalo waati olu ye nin kunnafoni bɔ ha bi k'a fɔ ko ni kunnajamakɛ haka ja sira in a bloqué filɛ cogo min na ni kunnajamakɛ min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ furako la a bɛna gɛlɛya Gawo kɔnɔna na ka do ka fɔ ministre ka do ka fɔ ko u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ kuma a ka se ministre ale ka tulo kan ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ santé ko ma ani ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ ka do ka fɔ forces armées et des anciens combattants ma n'o ye sɔrɔsilakaw ka ministre olu bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka do ka fɔ furaw bɛ se ka Gawo a sɔrɔ cogo min na kuma ka do ka fɔ o donni kama ka do ka fɔ ministre u ye assurance d'u ma k'a fɔ k'u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ haka ja fura minnu bɛ yen n'olu kan ka na Gawo min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ sɔrɔsiw ka avion minnu bɛ yen olu na kɛ sababu ye ka do ka fɔ ka fura k'a donni walasa Gawukaw u bɛ se ka fura sɔrɔ cogo min na kabini o kɔrɔfɔ in fɔra ka se fɔ bi ma min bɛ tali kɛ hali bi fura ko a dɛsɛ a bɛ Gawuko ye k'a sababu kɛ ka do ka fɔ hakilina min ni a fɔra kuma min ni a fɔra ka do ka fɔ kuma in a ma waleya hali bi o de sababu la ka do ka fɔ Gawukaw maa minnu bɛ Gawo kɛrɛnkɛrɛnnenya ni olu ka waati bɛɛ lajɛlen na olu mago bɛ jɔ fura la a caman bɛ yen ka do ka fɔ u balima minnu bɛ Bamakɔ yan k'olu kɔni bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ haka ja k'u ka furaw ci u ma avion minnu bɛ taa ka segin la i ka do ka fɔ furanjɛ kɔnɔ n'o bɔra yen i ka do ka fɔ maa dɔw bɛ yen ka do ka fɔ olu fana ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ haka ja ka Gawo bila siɲɛ kelen ka n'u sigi Bamakɔ walasa i ka do ka fɔ maa minnu bɛ yen sanga ani waati ni olu balo bɛ ɲini ka kɛ fura ye i ka do ka fɔ olu bɛ se k'u ka furaw ta a tacogo la cogo min na parce que ka fɔla n'o ye Mamani Ture ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in kɛ bɛ gɛlɛyaba ye Gawo kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ni faamaw n'u ma fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ haka ja médicaments bɛ se ka don Gawo kɔnɔ cogo min na k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a jateminɛ ko i k'a dɔn k'a fɔ maa caman bɛ yen pharmacien caman bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni tɛna se ka avion min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka pharmacie furaw tɛna se ka avion transport bɔ haka ja k'u ka furaw lase Gawo ka do ka fɔ n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko sira a lablara min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ maa caman na olu bɛ se ka na fura ta Bamakɔ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ka Gawo k'a magɛn o faama u ka u jɔ u jɔyɔrɔ la fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka se ka tigɛ walasa ka do ka fɔ sira min filɛ nin ye ni o ye Douazan Ombori Gawo ye a bɛ se ka libérer cogo min na haka ja taa ka segin a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Basiri filɛ an ye min mɔ ka do ka fɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Ture ale ka sɛbɛn Abu Safinɛ Jara Mamani Ture ale bɛ fo ne ye Nouvelle Horizon ne y'ale bila o Nouvelle Horizon kelen ne ba ale sama ka gɛrɛ na Demba Konte ke a kumara Abu Safinɛ Jara a bɛna ta ni ma Turi ni k'a bila jikala na a bɛ k'a ɲɛna ko jisuguya k'o ye kelen ye Mouvement National de Libération de l'Azawad na a ko fɔra a tɛ MNLA a to o ko fɔ wa ma diinɛ marifatigi kɔrɔ ninnu kɔtɛ wa n'a bɛ S rebelle kɔrɔ kɔfɔ Abu Safinɛ Jara olu tɛ wa k'i bɛ na ye k'a fɔ ko les vieux démons n'o bɛ diinɛ kɔrɔ ninnu kɔfɔ a bɛ n'a fɔ k'u bɛ fɛ ka wuli kura ye dɛ mun ye Demba Konte a yira k'a fɔ ko groupe armé séparatiste au nord du Mali n'o ko fɔra a bɛ Mouvement National de Libération de l'Azawad Abu Safinɛ Jara a bɔ olu ko fɔ ko mun ye arabadon n'o bɛnna uti kalo tile 24 ma san 2000 ani san 22 k'i bɛ na ye k'a fɔ ninnu y'a yira k'a fɔ kunnafonidi siraw fɛ k'a fɔ k'u bɛna lajɛrɛ dɔ kɔni ko o boloda lajɛrɛ minnu bɛna kɛ mun ye uti kalo tile 27 ka taa bila mun ye uti kalo tile 29 na lajɛrɛ ko a bɛ kɛ mun ye kidalikaw fɛ o de kom kɔnɔ la ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko mun ye Mamadi bɛ k'a fɔ k'e b'i yɛrɛ sɔrɔ mun ye Azawadi o kɔnɔna o la k'o ka fara ɲɔgɔn kan politiki sira fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan lakana o sira fɛ Abu Safinɛ Jara siga t'a la mun ye lajɛrɛ a kun ye o ye mun ye fatirikɛ ba ye n'o de Demba Konte a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu n'a bɛ Mouvement National de Libération de l'Azawad Abu Safinɛ Jara ko maa caman bɛ ka ɲininkali to min ni ka a sigi yɛrɛ kɔrɔ k'o kuma na ko ninnu bɛ fɛ ka fɛn jumɛn de kɛ sa u bɛ fɛ ka bali ka wuli jumɛn de kɛ an ka jamana in kɔnɔ tuguni o sabu kɛ i bɛ na ye k'a fɔ k'a bɛ donni min kama mun ye Faransi a y'a yira k'a fɔ ko ale ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen k'u bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ Abu Safinɛ Jara a donni kama ni maa ninnu n'a bɛ MNLA maaw ko fɔ Abu Safinɛ Jara u donfini ko a bɛ nin ka yɛlɛma o de kun kɔnɔna la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye Faransi sɔrɔsi labanw kɔni olu bɔra an ka jamana kɔnɔ mun ye ni arabadon n'a bɛnna uti kalo tile 24 ma mun ye MNLA maaw u ye kunnafoni ni ka a jɛnsɛn u ka maa mun bɛ n'o de Mohamed Atta ye i bɛ na ye k'a fɔ ale ye MNLA disi belebele ale de kɔni ye nin kunnafoni ni ka a cɛri k'a yira k'a fɔ k'u bɛna lajɛrɛ in kɛ mun ye uti kalo tile 27 ka n'a bila mun ye uti kalo tile 29 o la o de kun kɔnɔ la a ko ni MNLA ni y'a jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara a bɛ nin kɛra waati nin bɔ ni maa ninnu kɔni u kun da delen don k'a bɛ donni mun kama u ka cɛden mun n'o bɛ sport kunna bi farikolo ɲɛnajɛ n'a b'a ko fɔ o tɛ Musa Atta ye k'a bɛ donni mun kama ale kɔni donna gouvernement na Abu Safinɛ Jara ko mun ye MNLA kɔni a kun y'i da de nin waati laban ninnu kɔnɔna n'a yira k'a fɔ ko mun ye Faransi sɔrɔsiw
olu benu ka kɛlɛkɛcɛw bɛɛ lajɛlen bɔ an ka jamana kɔnɔ a dun dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko waati tɛmɛnw na a dangana bɛɛ sɔrɔla k'a fɔ ko ni maa ninnu n'a bɛ MNLA maaw kofɔ Abu Safinɛ Jara u jigisɛmɛ yɔrɔ k'o ye Faransi de ye n'i ye sɛnugu tilennen k'a jɔ t'a la mun ye kala kɔni ko a ba a kɔnɔ ni maa ninnu n'a bɛ MNLA maaw kofɔ a bɛ san 2012 olu de an ka jamana ni ka a bila ni gɛlɛya o kɔnɔ la k'o kuma na labɛn jumɛn de b'u bolo jamana bilalen kɔfɛ ni gɛlɛya o kɔnɔ la k'a bɛ 2012 fɔ an bɛ don min na ko bi u bɛ fɛ ka bali ka wuli jumɛn fana ni o kɛ Patrick b'a ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye MNLA yɛrɛ Abu Safinɛ Jara a bɛ taabolo minɛ i n'a fɔ ko bi Abu Safinɛ Jara a maa caman bɛ o jɔrɔlen don kosɛbɛ o sababu kɛ mun ye u jatigi ye n'o bɛ Faransi kofɔ ale y'a ka koso n'a ka kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ a kɛra sababu ye min ye MNLA maaw u caman kɔni u jɔrɔlen o don bi u jɔrɔlen don u yɛrɛ ka lakana la mun ye Faransi sɔrɔsiw taalen o kɔfɛ Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ mun ye an ka jamana yɛrɛ gouvernement ale wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri caman kɔni o kɛ mun ye accord mun n'o o bolonɔbila kɛra anw ni nin marifatigi kura ninnu ni ɲɔgɔn cɛla o la a baaraw bɛ se ka ta baara cogo min na o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ baara dɔw bɛ yen olu baaraw kɔni o dili ko o donna ka ban nka mun ye baara caman fana bɛ yen Abu Safinɛ Jara ko o dili ko o ma don dɛ o sababu kɛ an ka jamana marabaaw bɛ ka a tɛntɛn u bɛ k'a sɛbɛkɔrɔ tɛntɛn mun ye baara mun n'o bɛ se ka kɛ accord d'Alger na n'a tɛ se ka kɛ gɛlɛya jamana ma olu bɛ ka o baara ni ko o timɛ nka baara o baara de bɛ accord d'Alger in kɔnɔ Abu Safinɛ Jara don na nataw la k'a bɛ se ka kɛ gɛlɛya mun ye Mali ma an ka jamana marabaaw kɛlen bɛ ka guwara kɔni k'o sɛbɛkɔrɔ da ka ɲɛsin o baara in kɔni ko o ma Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye Malidenw an tɛ ɲinɛ abada ni jɛrɛjɛkulu in kɔni n'a bɛ MNLA kofɔ a ko donni min kama mun ye Karafi fanga a bɛ dafiri tɛ cari i bɛ na ye k'a fɔ mun ye Mohamed Karafi san 2012 ale ka fanga a binna ni jɛrɛjɛkulu nin ye Faransiden ninnu sɛnsɛn kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara ni ka u cari mun ye an ka Kidali o kɔnɔna u la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye u jatigi n'o bɛ Faransi kofɔ o taara ka ban wa MNLA yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na ko bi an ka armée montée en puissance Abu Safinɛ Jara o ye ɲɛdimi ye kɔnɔdimi o t'o ye u tun bɛ mun ye bamaciya fari mun ni k'o bolola waati tɛmɛnw na n'u y'a kɔrɔ bɔ armée b'u kɛ c'est tout kojugu c'est fini c'est clair an tɛ taa ni maa ma bilen dɛ a y'i tan ti an laban bɛ taa 22 kɛ Kidali o kɛ a bɛ kɛ dɛ awɔ ɲina 22 septembre ɲina 22 septembre minnu b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ Ala k'u ci ni ninnu ni Ala y'u ci u k'a fɔ k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan boloda bilen tan tɛ di maa si ma bilen ayi donc e bɛ bila ɲɛ an bɛ taa Kidali awɔ ne taara ne ye terrain jateminɛ anw bɛ taa ayi non mais ɲɛmaa de bɛ bila ɲɛ ne tɛ ɲɛmaa ye o ale bɛ taa koyi ɲɛmaa de bɛ bila ɲɛ ale bɛ taa Amadu Arama awɔ n'i ye Kidali fɔ dɔrɔn ne hakili bɛ jigin a ka voyage la awɔ o ma diya dɛ n'an da sera Kidali ma dɔrɔn n'a y'a da don a ka voyage ko in na papa ko tiɲɛ nin kɛra ye tiɲɛ nin kɛra ye o ma diya dɛ n'a hakili jiginna la n bɛ yɛlɛ avion kɛlen ka dɛsɛ ka jigin ko dans quels instants a ma diya dɛ l'atterrissage papa avion ma aéroport ye baara gɛlɛyara a tununa la k'a y'i nu jigin ka tila ka nu wuli diɲɛ kan bɛ fɔra ye ka duru don fiɲɛ nɔ tun diɲɛ kan bɛ fɔra ye yɔrɔ avion kɔnɔna an ma don a kɔnɔ nka o b'a fɔ cogo min na suma baara b'a kɔnɔ a sumalen don nka Mamadu Adama Mayiga ninnu olu ka guloki i tun b'a bisi de ji ye sɔrɔ ka jigin a ɲɛma a ma diya ko ye a ma diya dɛ Ala k'a ɲɛ i bolo don a bara ayiwa bete i k'a dɔn k'a fɔ ne bɛ segin ne don i k'a dɔn k'a fɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ o ko di ni min ni an b'a wele ko ɲɛdankura u ka bi bɔli ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ye Mahamani Ture ale ka kuma Mahamani ko i k'a dɔn k'a fɔ hali bi an ka jida kununko ta zana kan min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ anw balimamuso min bɛ yen ni kɛrɛnkɛrɛnyana ni Ivoirien don kosɛbɛ ni dɔw ko activiste n y'a dɔn k'a fɔ o ye maa ye maa min ni a lakodɔnnen bɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnyana i k'a dɔn k'a fɔ réseaux sociaux olu sanfɛ maa min ni maaw bɛɛ lajɛlen bɛ a ko a kalama min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Pilcheri G Balila i k'a dɔn k'a fɔ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ activiste ye min ni k'a dɔn k'a fɔ a kunu nana anw fɛ Bamakɔ yan don tɛmɛnenw na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ surasi 49 min ni u minɛnen bɛ anw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnyana bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabini juillet kalo ale tile 10 waati la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Ivoirien ka surasi 41 surasi 49 olu kɔni k'a dɔn k'a fɔ olu minɛna anw fɛ Bamakɔ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko atteinte à l'autorité de l'État n'o ye k'a dɔn k'a fɔ bingani waleyaw o tun b'a fɛ ka taa k'a dɔn k'a fɔ janfaw ani dibi o caman de taa kun bɛ ka anw ka autorités k'olu sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin activiste na ni Ivoirien don waati min na k'a dɔn k'a fɔ a nana bɔ surasi la ka ninnu na k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ a y'a yira k'a fɔ ninnu ye ale balimaw ye kuma ye k'a dɔn k'a fɔ a nana bɔ u la waati min na k'a dɔn k'a fɔ a sɛgɛrɛ ka taa Côte d'Ivoire min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Ado ani a jɛw la filɛ ka muso in minɛ nin ye nin waati na i k'a dɔn k'a fɔ ka an bila muso in k'a dɔn k'a fɔ k'a don kaso la u y'a datugu munna
Ko nana yan dɔrɔn wa? Ah nana dɔrɔn. Nana dɔrɔn ni an ka maa minnu ye ɲɔgɔn olu man d'a ye o. Cɛkɔrɔba tɛ dɔɔnin k'a ka ɲamaku ji in na ba. A ti hinɛ dɛ. A ka dɔɔnin k'a ka ɲamaku ji in na koyi. A ka ji k'a la dɛ. Ɲamaku ji in bɛ ka a da a ka ji dɔɔnin kɛ ɲamaku ji in na. Ayiwa min ye Mamani Ture ye a ko i ka dɔn k'a fɔ u ye kunnafoni sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɔ Côte d'Ivoire a bolo kan. Min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ an balimamuso in na ni o ye i ka dɔn k'a fɔ Pilcheri Balo ye. I ka dɔn k'a fɔ nin an balimamuso min ni activiste don ale kɔni i ka dɔn k'a fɔ don tɛmɛnenw na a nana anw fɛ Bamakɔ yan. Waati min na a nana an fɛ Bamakɔ yan maa mun bɛ yen ni o cogoya ko Adama Jara Ben le cerveau min ni i ka dɔn k'a fɔ o bɛ mouvement dɔ cogoya la. Jɔnma min ni o cogoya ko mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts. Yɛlɛmɛ a kalama k'a fɔ Adama Jara maa don maa min ni a lakodɔnnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ sɔrɔsilaka ninnu olu sankɔrɔma taliko la i ka dɔn k'a fɔ a ka wulikajɔ fanba ye o ye an balimamuso i ka dɔn k'a fɔ a wulila ka bɔ Côte d'Ivoire min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ ka na anw fɛ Bamakɔ yan waati min na a nana Adama Jara Ben le cerveau ani olu ye ɲɔgɔn ye o tuma i ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔnyew tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ min bɛ talikɛ a balima sɔrɔsilakaw la a fana taara ka t'i ɲɛ da u kan a ka ja u bɛ condition de vie min kɔnɔ ka o sidɔn i ka dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ an balimamuso in na ni o ye activiste ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ waati min na a segira a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka ja min bɛ talikɛ sɔrɔsi ninnu balimakɛw la a ka ja u somaw la ani u ka ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye i ka dɔn k'a fɔ o bolo dalen kɔrɔ kɔfɛ activiste a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka ja ka collectif dɔ u ka sigi sen kan collectif min bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka ja ka deliw ko olu boloda a ka ja ko wɛrɛw bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ k'olu boloda i ka dɔn k'a fɔ maa 49 u bɛ se ka bila cogo min na waati min na i ka dɔn k'a fɔ an balimamuso a ye nin fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen labɛn ko a bɛ o baaraw kɛ tuma min na kɛrɛnkɛrɛnnenya u ye o lajɛrew kɛ u ka dugu min ni o bɛ wele ko Yupugɔ ɲa dɔn k'a fɔ o ye Côte d'Ivoire a duguba dɔ ye i ka dɔn k'a fɔ u ye o waleyaw kɛ yen a ka ja o lajɛrew u ye o boloda ye waati min na i ka dɔn k'a fɔ u ye o boloda i ka dɔn k'a fɔ muso in y'a yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ o lajɛrɛ sɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ ko ado ninnu mago tɛ nin sɔrɔsilaka ninnu na cɛ 49 min ni u minɛnen filɛ nin ye a ka ja i ka dɔn k'a fɔ ni fili man ɲa ni fili bɛ i fɛ i ka dɔn k'a fɔ Mali autorités ye min ɲini ado fɛ u ti dɔwɛrɛ dɛ ko u kana u ɲɔngiri autorités ye min ɲini u fɛ o de u kana yafa deli a ka ja n'u ye yafa deli a ka ja i ka dɔn k'a fɔ ko in kun bɛ yɔrɔ min na i ka dɔn k'a fɔ an zele filɛ yɔrɔ min ko a laban kun ti se o yɔrɔ la i ka dɔn k'a fɔ an balimamuso a ye nin kɔrɔfɔw de fɔ a ka ja sɔrɔsilaka ninnu u balimaw ɲɛna a ka ja u somaw ɲɛna waati min na i ka dɔn k'a fɔ a kɛlenkɔrɔ kɔfɛ ka tila o lajɛrɛw la a ye a ɲini sɔrɔsilakaw u somaw fɛ i ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen u ko o bila sen kan a ka ja i ka dɔn k'a fɔ an na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ wa i ka dɔn k'a fɔ sɔrɔsilaka ninnu anw ka bɔ ni bolo wɛrɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ Mali ɲɛmaw u bɛ se k'u bila cogo min na an balimamuso a kɛlenkɔrɔ kɔfɛ ka nin fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen tigɛ ka nin kɔrɔfɔ ninnu ta ka nin jalakiw ta ka ado k'a sɛgɛrɛ o yɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen i ka dɔn k'a fɔ o ma tɛmɛ tile 2 kan min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka sécurité d'état la muso in taalen filɛ musoba in taalen filɛ a minɛni ye min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ kogonanu ni ɲɔgɔn cɛ wa i ka dɔn k'a fɔ u ye a bila kogonanu ni ɲɔgɔn cɛ a ka ja i ka dɔn k'a fɔ u kɛlen bɛ ka jalaki bin a kan k'a jira k'a fɔ min bɛ talikɛ Guillaume Soro la i y'a dɔn k'a fɔ Guillaume Soro o fana ye ivoirien ye maa min bɛ i ka dɔn k'a fɔ wala bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ale fana tɛ maa ye min ni a dogolen don min bɛ talikɛ Guillaume Soro la i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ kɛbaaba don min bɛ talikɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ o kɛbaaba don maa i ka dɔn k'a fɔ jalaki caman bɛ u ye o ta ka muso in sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ ko muso in nalen Bamakɔ yan a ka ja i ka dɔn k'a fɔ jɛrɛjɛkulu min bɛ yen ni o bɛ wele ko mouvement yɛrɛwolo debout ko a nana o ɲɛmaw lajɛ o ma bɛn olu ma kelen min bɛ talikɛ Guillaume Soro la i ka dɔn k'a fɔ ani olu bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye 2 ye kuma ka kɛ ni nin waleya ninnu ye i ka dɔn k'a fɔ ko u na muso in minɛ k'a don kaso la koyi wa i ka dɔn k'a fɔ an balimamuso in ni o ye i ka dɔn k'a fɔ Pilcheri Balo ye i ka dɔn k'a fɔ u kɛlen filɛ k'a datugu sabula i ka dɔn k'a fɔ a tun b'a fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ fɛɛrɛ ni dabali min bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni o bɛ se ka kɛ sababu ye sɔrɔdasi cɛ 49 ye u bɛ se ka liberté sɔrɔ cogo min na sɔrɔdasi cɛ 49 ye a ka ja i ka dɔn k'a fɔ Mali faamaw bɛ se ka yafa u ma cogo min na min bɛ talikɛ an balimamuso in na a ye jalaki ta ka Alassane ado sɛgɛrɛ k'a da kan i ka dɔn k'a fɔ Alassane Ouattara a fɔra ye a ka yafa deli min kɛ Mali autorités fɛ n'i y'a ye a banna o ma o b'a jira k'a fɔ ko a mago tɛ a ka sɔrɔdasiw la o tuma an balimamuso a ye nin kɔrɔfɔ min fɔ nin ne digi bɛ ado la wa i ka dɔn a ma ɲa min kɔ a y'a minɛ k'a datugu Basiri filɛ i ka dɔn k'a fɔ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Ture ka sɛbɛn don Mamani Ture bɛ fo an balimamuso a ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ a ye tiɲɛ fɔ Abu Safinɛ Jara an b'a fɔ mun ye Alassane Dramane Ouattara na ado cɛkɔrɔba a ka sabali a ka segin a kɔ a ka segin a kɔ a ka dɔn k'a fɔ bibe sini bɛ dɛ ni diɲɛ yɛlɛmana ni ma yɛlɛma a nɔfɛ i bɛ yɛlɛma ko a bɛ yɛlɛma ni ye dɛ Alassane bolo minɛ n'a bɔrɔ la n'a fɔra i ɲɛna k'a fɔ ko yafa deli n ko yafa deli aw yɛrɛ ka marabagaw y'a fɔ a ɲɛna cogo min na Abu Safinɛ Jara olu y'a ko ni magaya k'a d'a ma dun olu y'a yira Alassane na de Alassane a fɔ k'i filila i filila ne tɛ fili tɛ koyi bon autorité dɔw yɛrɛ bɛ nin ɲini k'a fɔ ko yafa deli k'o ye a ko bannen
ni Mali faamaw tɛ maa t'o kɛ o. Ayi mɔgɔ tigɛ yɔrɔ dɔ de bɛ ko in kɔnɔna la. Oui. Mɔgɔ tigɛ o faamu sisan. Hali mun ye délégation mun n'a bɔra Côte d'Ivoire jamana la ka na. Abu Safinɛ Jara na an ka marabagaw sɔnna k'u bolo bɔ ni surasi 49 kan na sisan ka sɔrɔ kumakan dɔ ma sɔrɔ Alassane Dramane Ouattara da kɔnɔ. Don na nataw la Alassane Dramane bɛ se ka mun ye jamana in k'an wele CPI la. A bɛ se ka kɛ. Don na nataw la Alassane Dramane Ouattara bɛ se ka kuma fɔ an ka fasodenw ma an sigilen tɛ ni fɛn min ye. Ta juru sara bere ma ɲi dɛ. Donc c'est pour cela an ka marabagaw ye mun laɲini Alassane Dramane Ouattara a fɔ ko i filila. An b'a dɔn k'i ma fili. O sabu kɛ nin ye aw na ko segina nin. Awɔ an ma bɔ a kalama. An b'a dɔn fili tɛ. Fili tɛ. Mais a fɔ dɔrɔn k'i fili. A ko fili de fɔ. Maa minnu bɛ ka yafa deli. Maa minnu bɛ cɛkɔrɔba in dɔn olu ka t'a fɔ. A t'a fɔ. A t'a fɔ. Kana nin fɔ sa. O tuma maintenant fɛn min fɛn ɲɛna nin ko in na Alassane il est entre marteau et l'enclume. Alassane Mboro. Sinon n bɛna min fiyɛ. Pardon kɔni yafa kɔni a kan ka se ka ko bɛɛ ban nka n'a ma se ka yafa bɔ a da kɔnɔ ko fana a bɛ to justice ka bolo kan Alassane b'a nacogo dɔn justice maa min fɔ a bɛ k'o de ye ma ɲɛna n'o tɛ Alassane a b'a nacogo dɔn fanga in kunna a b'a nacogo dɔn maa mun y'a sigi fanga in kunna o bɛ yen a caman na mun ye su caman de kan aw kɛra ka fanga in sɔrɔ a banna maa minnu y'a sigi fanga in kunna a b'u dɔn wa n'a y'u ja sini u bɛ se ka wuli ka bɔ yen a b'o kalama a bɛ fanga makara de la Abu Safinɛ Jara yan'an ka taa sugu kɔnɔ an bɛ nin fasiri an b'ale ta le pays n bolo don bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Mama Paga a kumana dɛ a ko faux usage de faux et faux en écriture Abu Safinɛ Jara n'i ye nin kɔrɔfɔ nin nansarakan n'i y'a mɛn nin tɛ kibaruya duman ye a ko mun ye entrepreneur en BTP siga t'a la don n'a nataw la nin caman kɔni bɛ Abu Safinɛ Jara u bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ mun ye pôle économique maaw kɔni o ɲɛkɔrɔla o la mun ye fatiri kɛ ba ye n'o de Mama Paga ka bɔ le pays o kɔnɔna o la a yira k'a fɔ ko an ka jamana in kɔnɔna la Mama de y'a fɔ k'i bɛ fɛ ka yɛlɛma baara ni ka a boloda Abu Safinɛ Jara i bɛ taa sɔrɔ mun ye cɛ dɔw kɔni kɛlen bɛ ka u disi ni ka a sɛbɛkɔrɔ da i la walasa mun ye yɛlɛma baara in kana se ka sigi sen kan o de kumu kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye direction nationale de l'urbanisme de l'habitat Abu Safinɛ Jara ko o taabolo kelen ko de b'o kɔnɔna la bi koyi a ko ni hakili b'a la mun ye nin cɛ kofɔlen n'a bɛ Amadu Dumiya kofɔ k'a bɛ dɔɔni min kama ni Dumiya kɛ ye a nana mun ye directeur ya la mun ye urbanisme de l'habitat o kunna Abu Safinɛ Jara a ye mun ye yɛlɛma caman ko o kɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye cakɛ baara caman ko o kɛra mun ye yɛlɛmali caman ko o kɛra mun ye cakɛda in yɛrɛ a maracogo o kɔnɔna o la o de kumu kɔnɔna la mun ye nin cɛ kɔfɔlen n'a bɛ Amadu Dumiya kofɔ a ye yɛlɛmali baara minnu ni ko o kɛ nin cakɛda in kɔnɔna la n'a bɛ urbanisme de l'habitat o kofɔ ani a bɛ ka yɛlɛmali baara minnu kura minnu ni ko o bila sen kan i n'a fɔ yuruku yɛrɛ u bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ cogo min na nin cakɛda in na Abu Safinɛ Jara o kɛlen bɛ gɛlɛya ye mun ye Amadu Dumiya ma dɛ mun ye fatirikɛ ba n'o de Mama Paga ye a ko nin cɛ kɔfɔlen n'a bɛ Amadu Dumiya n'a bɛ ale kofɔ Abu a nana nin cakɛda in ɲɛmaaya la n'o bɛ direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat a ti tɛmɛ kalo 9 o kan Abu Safinɛ Jara nin cɛ kɔfɔlen kabi don ni min kama a nana i bɛ na ye k'a fɔ ko a ye yɛlɛma baara caman ni ko o boloda maa minnu yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko olu bɛ chantier la kɔlɔsi Abu Safinɛ Jara a ye gilet fo ka taa fara mun ye casquette kan Abu Safinɛ Jara ko o ɲini ka di olu ma o ɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ taa du u cɛ la k'a yira k'a fɔ ko olu ye nin cakɛda in baarakɛlaw ye u n'olu bɛ se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn ma cogo min na a ye wulikajɔ fana ni k'o bila sen kan mun ye carte professionnelle en format carte nina k'o kɛ i n'a fɔ carte nina cogoya nin bɛɛ lajɛlen kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa mun ye baarakɛlaw ani yurukuyurukɛlaw Abu Safinɛ Jara olu bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min na fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko k'a bɛ ala ka cakɛda yɔrɔ in kɔni ka a da Abu Safinɛ Jara n'o de bɛ urbanisme ko fɔ nin baara in kɔni ko a ɲɔgɔnna ko o ma deli ka kɛ a kɔnɔna la mun ye Amadu Dumiya a kɛlen ka gilet fo ka taa fara mun ye casquette k'o di maaw ma nin cakɛla in baarakɛlaw ma Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ k'a ye wulikajɔ fɛnɛ k'o bila sen kan o sabu kɛ maanifin ni kɔngɔ ko a b'i la Abu Safinɛ Jara tiɲɛ fɔlen ko o bɛ gɛlɛya i bolo o de kumu kɔnɔna la u nana musaka yɛrɛ bɔ u ka cakɛda la n'a b'u ka direction o kofɔ mun ye cantine scolaire cantine dɔ ni k'o bila sen kan Abu Safinɛ Jara n'o bɛ diminikɛyɔrɔ o kofɔ k'o bila mun ye comité syndical ale tɔgɔ la Abu Safinɛ Jara o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i n'a fɔ comité syndical mun n'o bɛ urbanisme kɔnɔna la olu y'a yira k'a fɔ ko mun ye parking moto ko o ka jɔ mun ye nin belebele ye sa mun ye Amadu Dumiya mun ye parking moto a y'o fɛnɛ baaraw ni ko o boloda mansini baw fɛnɛ ko o sanna i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye baara caman ko o kɛra mun ye 8 mars mana se fini a bɛ di musow ma Abu Safinɛ Jara mun ye bureau kɔnɔna la hali n'a bɛ syndicat ka bureau o kofɔ mun ye portable n'a bɛ ordinateur portable kofɔ Abu Safinɛ Jara a ye nin bɛɛ lajɛlen di mun ye syndicat ma walasa baara in ko a bɛ se ka ɲɛ cogo min na Abu Safinɛ Jara i bɛ na
na ka fo waati mun na ni cɛ kɔfɔlen a bɛ cakɛda in na n'o de fiyɛna waati tɛmɛ mun ye kalo 9 o kɔni o kan a nana jateminɛ k'a lajɛ yɔrɔ dɔw bɛ kɔni baara belebele ko kan ka kɛ o yɔrɔ kɔni na Abu Safinɛ Jara Kambilo Jogari ani ka taa bila mun ye Sandelila Kucala ani Doila Abu Safinɛ Jara ko baara belebele ko kan ka kɛ ni dugu kɔfɔlen ninnu kɔni o kɔnɔ o la o de kumu kɔnɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko baara belebele kan ka kɛ ni dugu kɔfɔlen ninnu kɔnɔ la Abu Safinɛ Jara mun ye ɲɛmaya fo falen o kana don a kɔnɔ o la dɛ o de kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ nin cɛ belebele a wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɔni ko o kɛ o sabu kɛ ale kalenkan tɛ dɔwɛrɛ mun ye yuruguyurugu o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ nin cakɛda in kɔnɔ o la cogo min na mun ye directeur régionaux Abu Safinɛ Jara a y'o yɛlɛmali baaraw ni ko o boloda Kucala ta a y'o yɛlɛma Doila ta k'o yɛlɛma Nioro ta k'o yɛlɛma Nara Abu Safinɛ Jara fo ka taa bila Buguni na ɲinama kɛ Sankɔ a ye yɛlɛma ta ni ka nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen Abu Safinɛ Jara ni ka a bɛɛ lajɛlen ka a sɛgɛrɛ ka nin kura fiyɛ yɔrɔ ninnu kɔnɔna ka maa kuraw bila a kɔnɔna o la o maa kura minnu bilala a kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye ordinateur portable Abu Safinɛ Jara a kɔni y'o di maa caman ma baara in kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ mun ye tilennenya o bɛ se ka na a kɔnɔna o la cogo min na o bɔlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ ko nin cakɛda in n'a bɛ direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat a ko fɔ maa dɔw b'u jɔyɔrɔ kelen na a bɛ nin kana san 5 bɔ o dun ye fɛn ye a fɛn mun don a ti bɛn bi a ti bɛn mun ye belebele sa n'a bɛ Amadu Dunbiya ko fɔ a ye o maa minnu fana bɛ cakɛda in na a bɛ san 5 ko fɔ u ma yɛlɛma ka taa yɔrɔ si fɔlɔ a ye yɛlɛmali baaraw fana ni ko o boloda Abu Safinɛ Jara fɛn jumɛn de nana mun ye sɔ kɔni kana sɛbɛkɔrɔ kalaya mun ye dankɔrɔba in bolo o de tɛ dɔwɛrɛ waati min kɔni na a ye wuli ka jɔ ni k'o bila sen kan o sabu kɛ a nana ye k'a fɔ ko ale ka cakɛda in Abu Safinɛ Jara n'o bɛ urbanisme de l'habitat o ko fɔ mun ye dunkojugu caman ko o kɛra a kɔnɔ la koyi mun ye ɲamili jugu caman o kɛra a kɔnɔ la mun ye carte professionnelle a talen bɛ ka di entrepreneur dɔw ma Abu Safinɛ Jara hali biriki den kelen u tɛ se k'a da a bɛ da cogo min na u t'a datugu dɔn o dun ye fɛn ye fɛn mun n'a ni sariya yɛrɛ kɔni ko a tɛ taa ɲɔgɔn fɛ cogo si la o de kumu kɔnɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o kɛwale kɔni ko a kɛra ale ka cakɛda la dankɔrɔba in ye zolen kɔni ka a da maa minnu ye o kɛwale kɔni ko o kɛ carte professionnelle de b'e bolo k'e de ye entrepreneur ye Abu Safinɛ Jara ka faux diplôme ninnu ko olu labɛn ko olu monter walasa nin carte i bɛ se ka a sɔrɔ cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Abu Safinɛ Jara sira caman bɛ a dɔw kɔni tɛmɛnen o fɛ walasa mun ye nin carte a bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o dun n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ maa minnu yɛrɛ ni baara in kɔni ko o ka kan olu caman n'u ka diplôme dalen bɛ so baara in kɔni ko a ma taa kalifa u ma a dilen bɛ maa minnu ma u n'a man kan o sabu kɛ mun ye carte mun b'u bolo n'a bɛ carte professionnelle entrepreneur ko fɔ Abu Safinɛ Jara o de dir'u ma ani sariya ma taa fan kelen fɛ o de kumu kɔnɔ la nin cɛ belebele a kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ kɔni ka a bila sen kan nin waati na maa minnu bɛ k'a fɔ ko o carte in taara ka kalifa u ma u y'a ɲini yuruguyurugu sira o la ka sɔrɔ u na a man kan siga t'a la ko don na nataw la k'u bɛna taa wele mun ye pôle économique maa ɲɛkɔrɔ Abu Safinɛ Jara u na taa u ta ka taa a ɲɛfɔ o de kumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ kabini cɛ in n'o bɛ Amadu Dunbiya ko fɔ a y'a laɲini k'a fɔ ko ka saniya k'o lana nin yɔrɔ kɔfɔlen na Abu Safinɛ Jara mun ye kɛlɛkɛjugu wulilen don k'u jɔ dɛ fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan nin baara mun filɛ nin n'a bɛ k'o ka jɛ o kɔfɔ mun ye Amadu Dunbiya bɛ fɛ ka nin baara mun kɛ mun ye urbanisme kɔnɔ la u bɛ se ka gɔri cogo min na ka baara in kɔni ka a sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ a bolo Abu Safinɛ Jara ko o wuli ka jɔ ko de bɛ sen na an kɔni bɛ don min na ko bi siga kɔni t'a la nin cɛ kɔfɔlen a y'a yira k'a fɔ ale ka ko o bɛ masa Alahu Taala de bolo a tɛ maa bolo ale nakun tɛ dɔwɛrɛ mun ye nin cakɛda in saniya o bɛ se ka na a kɔnɔ la cogo min na jɛlenya o bɛ se ka na a kɔnɔ la cogo min na baarakɛlaw bɛ se ka lafiya cogo min na wa min ye yuruguyurugu kɛlɛ Abu Safinɛ Jara ko tɛmɛ bɛ kɛ ni o ye kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye le pays ale kɔnɔ maa ma paga ale sɛbɛnnikɛla ye Abu Ibunya Bala an taa sugu kɔnɔ Isu Sogo an ka taa sugu kɔnɔ kana an ka ɲɔgɔn dɛmɛ Abu Safinɛ Jara an bɛ segin kura ye kana kumaso kɔnɔ radio ye Nura FM ye 94 tɔnbi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani wɛrɛda la mun ye Birema Yalku ye an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ mun ye clinique Aya o kɔnɔ la nin waati na k'a fɔ a ɲɛna ko a Yalku ye mun ye ko an ka kungafila sa n'o ye Lasini Jalo Koɲumani wɛrɛda yɛrɛ kɔnɔ Lasini Jalo an bɛ foli ta ni ka a fɛnɛ k'a sɛgɛrɛ i bolo kari ka don Belikɛrɛ ka fɔ ne bɛ bolo don bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko un nouvel horizon u ko di ka fɔ Mahamadu S Tarawele ale ka sɛbɛn no Mahamadu S ko min bɛ talikɛ ka ka fɔ n'a fɔ bamananw bɛ kuma dɔ fɔ k'i ka dɔn ka fɔ ko ni dɔ ka bama fa dɔ natija min bɛ talikɛ ka ka fɔ parti politique maaw la ka dɔn ka fɔ olu kɔni bolo u ka na a jalen fɛn ka sababu kɛ ka dɔn ka fɔ min bɛ talikɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama anw ka jamanakuntigi ni o ye Asimi Goyita ye a ye décret dɔ bɔ min ni o kɛra i ka dɔn ka fɔ utukalo tile 21 san 2022 na décret min ni o numéro est numéro 2022 -0485
bar TP TP-RM kosɛbɛ ka fɔ min ni a bɔra utukalo tile 21 san 2022 min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Maïga ale min ni k'a dɔn k'a fɔ o ye ministre de l'administration territoriale i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ Dr Choguel Kokola Maïga bɛ se ka nɔnabila cogo min na Fasiriba ka fɔla Dr Choguel Kokola Maïga kabini waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ a ka état de santé i k'a dɔn k'a fɔ a ka kɛnɛya ko a sabatilen tɛ kosɛbɛ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ a ka kan ale ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sɛgɛnnafiɲɛbɔ min kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ sariyakisɛw b'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale taara o sɛgɛnnafiɲɛbɔ la a ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa ka bila a nɔ la fɔlɔ walasa i k'a dɔn k'a fɔ baaraw kana jɔ cogo min na ka d'a kan i k'a dɔn k'a fɔ nanzaraw ko ten ko administration ko c'est une continuité i k'a dɔn k'a fɔ baara ti jɔ fiyewu k'a fɔ ko maa kelen tɛ i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Dr Choguel Kokola Maïga ale taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la a kɔni lajɛra i k'a dɔn k'a fɔ k'a lajɛ filen bɛ se ka biri filen kɔnɔ cogo min na sigiyɔrɔ ye colonel Abdoulaye Maïga ale de ni poste in ka kan i k'a dɔn k'a fɔ colonel Abdoulaye Maïga ale taara ka bila yɔrɔ in na i k'a dɔn k'a fɔ kabini nin baara in kɛra min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ parti politique la parti politique minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ kabini nin transition in daminɛna ka se fɔ bi ma parti politique minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ u tile kelen u ma foli ta fiyewu i k'a dɔn k'a fɔ ka transition in k'a sɛgɛrɛ i teri kɔrɔ tɛ yan n ko n bɔra lo sa da ma sa mais i teri kɔrɔ don politique ko tɛ yan an y'a bila o i teri kɔrɔ don o don n'Ala sɔnna o kuma min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ parti politique la i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabi transition in daminɛna ka se sisan ma parti politique maa caman de bɛ yen minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ u ma transition i k'a dɔn k'a fɔ u ma kɛ a fɛ parti politique caman de bɛ yen u ma kɛ transition in fɛ hakaja i k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati autorité transitoire n'olu ye i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali fɛn o fɛn tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ parti politique la u b'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ ka o fɛɛrɛ ni dabali k'o dafiri cogo min na o i k'a dɔn k'a fɔ kabini nin baara in ni o kɛra n'o de ka colonel Abdoulaye Maïga k'o ta k'o bila Choguel nɔ la ka kɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ a ka banako ye i k'a dɔn k'a fɔ ko parti politique caman de bɛ yen k'u bɛɛ ka tɛgɛrɛ fɔ bi koyi k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a tun bɛ fɛ ka donda min sɔrɔ olu bolo k'a fɔ ko o don na k'o sɔrɔlen filɛ o sababu la i k'a dɔn k'a fɔ o colonel Abdoulaye Maïga waati min na i k'a dɔn k'a fɔ a taara i ye communiqué kɛ communiqué bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ saga ani waati bɛɛ lajɛlen bɛ i ka communiqué fɔ min b'a jira k'a fɔ Abdoulaye Maïga a ka tali ka bila nin place in na ko a diyara olu ye kosɛbɛ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko transition tɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ka fara Abdoulaye Maïga kan walasa i k'a dɔn k'a fɔ transition a tɔ a bɛ se ka kuncɛ ko ɲuman cogo min na o kuma min bɛ tali kɛ nin parti politique la kɛrɛnkɛrɛnnen ni k'a dɔn k'a fɔ RPM jamanikuntigi kɔrɔ ale ka parti min bɛ yen ni o bɛ wele ko Morona i k'a dɔn k'a fɔ Kasimu Tapo ka taa se k'a dɔn k'a fɔ DPM ma ani k'a dɔn k'a fɔ PGA Mali PGA Mali ka cɛ ka parti i ye cɛ min tɔgɔ fɔ kunu jɔn ko c'est la solution voilà n ka cɛ tɛ dɛ c'est la solution aw bɛ boli politique ma ɲɛ cogo di ne ma boli dɛ i bɛna fɔ ko mais i bɛna fɔ n ka cɛ tɛ o i ka cɛ tɛ cogo di ayi c'est ton ami non comme ne bɛ a surnom dɔn kosɛbɛ ne b'a surnom dɔn kɛ mais c'est n ka mɔgɔ tɛ cɛman bɛɛ bannen bɛ politique ma ko gɛlɛya dɛ ko bɛɛ bannen b'u la parce que ka fɔla n'o ye Mamani S ye Mamani ko di a ko i k'a dɔn k'a fɔ nin parti politique minnu ni u kofɔlen fɛ RPM Morona PDM i k'a dɔn k'a fɔ PGA Mali i k'a dɔn k'a fɔ nin parti politique ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ bi wa k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Dr Choguel Kokola Maïga waati dɔ la ninnu kɔni ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ hakaja Choguel Kokola Maïga a bɛ se ka bɔ jɔyɔrɔ in na cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ Ala nana ni a ka n'a ye hali ni a y'a sɔrɔ Choguel Kokola Maïga a ma bɔ jɔyɔrɔ in na fɔlɔ nka min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ banako o sababu la Choguel Kokola Maïga jɔyɔrɔ in a kɛmɛ k'a bila fɔlɔ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛyaw sabatilen tɛ o kuma a taalen bɛ furakɛliw walima a bɛ furakɛliw baaraw kan ka kɛ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin cɛba in na n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ye kabini ale kɔni bilara a nɔ la kaban parti politique ninnu kɔni kɛmɛ ka tɛgɛrɛ k'a minɛ koyi min bɛ tali kɛ a b'u ɲɛna k'a fɔ ko nin na kɛ occasion ye walasa i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka don sɔrɔsi ninnu senkɔrɔ cogo min na a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ fanga u bɛ se ka a ndaraki ka taa u ka côté la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ parti politique ninnu na ni maa n'i bolo dɛsɛra zaba la i b'a fɔ a ka kunu min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka laɲini kun tɛ hali bi Abdoulaye Maïga ye koyi parti politique maa ninnu u ka laɲini kun ye u yɛrɛ dɔ de ye min bɛ tali kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Choguel Kokola Maïga i k'a dɔn k'a fɔ ale bɔra fanga la o kuma mago tun bɛ min na i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye u yɛrɛ dama dɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ a ma kɛ o dɔ ye min kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a ma kɛ o ye ni Abdoulaye Maïga taara a k'a dɔn k'a fɔ n'u tɛna se k'a fɔ k'o fana man ɲi u la obligé min bɛ tali kɛ sollicitation na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ foli ni tanu na k'a jira k'a fɔ ko u na Abdoulaye Maïga k'a jukɔrɔma tindi walasa i k'a dɔn k'a fɔ transition a
a tɔ bɛ se ka sankɔrɔ ta cogo min na. Patiri filɛ ani min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Mahamani Estrawele ale ka sɛbɛn don. Mahamani Estrawele Abu Safinɛ Jara a bɛ fo dugutigi kɔrɔ ale tɛ dugu ɲɛlen fɛ le pays me bɛ n bolo dɔn bɛ bɔ ni a ye mun ye Bubakar Yalku ye dɔgɔnɔkɛ a kumara a ko mun ye transition au Mali n'a ko fɔra a tɛ furancɛla fanga Abu a to o kofɔ wa siga t'a la ko mun ye don n'a nataw la balina ko o baara ko o bɛna bolo da mun ye Bubakar Yalku ye a y'a yira k'a fɔ ko mun ye anw ka furancɛla fanga ye a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko u bɛ taabolo min kɔni k'an bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ Jara a taabolo kɔni k'a ye diɲɛma kɔni k'u kamana k'u gan u ma se ka sigi n'a ye abada k'a fɔ ko maliden min na maa minnu filɛ furancɛla fanga la tan ko olu filɛ ka taabolo min ta ko maliden bɛ se ka na nin taabolo k'u ta Abu Safinɛ Jara a kɛlen bɛ kabako ye bi min ye diɲɛma bolo o misali jɔnjɔn ye fɛn jumɛn Abu ni hakili b'a la ko an ka segin an kɔ dɔɔni a ko dɔɔni min kama i y'a ye k'a fɔ ko mun ye i bɛ ka fanga ale dafirila i bɛ na ye k'a fɔ ko maa caman kɔni y'i ta fɔ koyi o sabu kɛ maaw y'a yira k'a fɔ ko mun ye fanga kɔni ko a dafirila kun mun kama Abu Safinɛ Jara ko laɲini ko a ma sabati a dɔɔni kama mun ye maliden caman y'i fɛ taa ko o fɔ dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko mun ye général Musa Jawara ani ka taa fara mun ye Sumayila Bube Mayiga kan k'olu de janfa jugu kɔni sigi ka i bɛ ka fanga ni ka a dafiri ko sɔrɔsi minnu filɛ ka na fanga ni ka a dafiri ta ko siga t'a la ko ne général Musa Jawara ni ka taa fara Sumayila Bube Mayiga kan Abu Safinɛ Jara ko o bolo ko o bɛ ɲɔgɔn bolo ayiwa an ka taa a ka ɲɛna an ka taa Abu Safinɛ Jara ko u bolo ko u bɛ ɲɔgɔn bolo b'a ka fɔ la a ko n'i ye ko jateminɛ k'a lajɛ babu in kɔni a sɔrɔ cayara fo k'a fɔ ko a cayara o de kumu kɔnɔna n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye fanga kɔni ko a nana yɛlɛma Badawo ale tun bɛ fanga la wa fanga tarabasura ka bɔ Badawo bolo Abu Safinɛ Jara ni ka a di mun ye a tigi u ma Patiri ka b'a ka fɔ la donni min kama fanga yɛrɛ kɔni a tun bɛ mun ye Badawo bolo maliden caman sɔmina k'a ye k'a fɔ k'an bɛ don min na ko bi fanga in filɛ taabolo min na ko siga t'a la a bɛ n'a fɔ IBK taara nka hali bi ko IBK kelen ko o bɛ yen dɛ maa minnu fana tun bɛ k'a fɔ ko nin sɔrɔsinu mun nalen filɛ nin ko min ye général Musa Jawara ka taa fara mun ye Sumayila Bube Mayiga kan ko olu ka denmisɛnninw ko ko laban kɛra cogo min na o ka dogo maa si la Sumayila Bube Mayiga a taara bila kogo naani ni ɲɔgɔn cɛla la général Musa Jawara Abu Safinɛ Jara o taara bila kogo naani ni ɲɔgɔn cɛla o la Patiri b'a ka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ kolonɛli duuru minnu ye fanga in ka a jato tɛ cari n'u ye IBK ka fanga ka a jaso u yɛrɛ kɔni nana jateminɛ k'a lajɛ Mali ka laɲini ye fɛn mun ye Abu laɲini ko a ka taa bala o de kumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ k'u ye wele kɔni ko o bila mun ye malidenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye M5RP olu ka maa ɲɛma n'o ye Dr Sukali Kokala Mayiga ye Abu Safinɛ Jara premier ministre o taara ka kalifa ale ma Patiri b'a ka fɔ la a ko ni maa minnu filɛ fanga kunna bi n'a bɛ sɔrɔsi duuru Abu o kɔfɛ u nana jateminɛ ka a ye ko sabu kɛ ni mango maa de mana mun ye bama ɲɛ ko dɔn ka tɛmɛ tinɛni kan a cili ko o bi i kɔnɔ ninnu ye gɛlɛya mun ye jamana in kɛlɛ daminɛ fo ka n'a bila bi la Abu Safinɛ Jara u b'a kalama n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye fanga ko a taara ka kalifa u ma u yɛrɛ y'a dɔn ko yɛlɛma baara minnu o kan ka bolo da o de kumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye faden minnu bɛ Faransi ni États-Unis jamana o la bi Abu Safinɛ Jara o ye Irisi ye Irisi fana kun sigilen bɛ ka jamana in kɔni ka a makɔnɔ ko sabu kɛ mun ye anw ye Irisi teri jamana dɔ don teriyaw tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛla la waati tɛmɛna u na ni fanga mun nalen filɛ n'a bɛ kolonɛli duuru maa ninnu ka fanga o kɔfɛ o mun ye o tɛgɛ di ɲɔgɔn na kɔrɔ mun n'o kun bɛ anw ni Irisi jamana cɛ Abu Safinɛ Jara u nana o furan ko o kuraya kosɛbɛ o tɛgɛ di ɲɔgɔn n'o tɛmɛna anw ni Irisi jamana cɛ an y'a ye k'a fɔ ko mun ye hɛrɛ caman ko o sɔrɔla o bolo Patiri b'a ka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye an yɛrɛ ka Maliba ye n'a bɛ ba Maliba ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye an ka jamana kɔrɔnfɛnya bolo a tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye o dugujukɔrɔfɛn ninnu a nafama caman kɔni bɛ yen koyi wa diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka laɲini nin ye i ka na o fanfɛla in na dugujukɔrɔfɛn ninnu kɔni i bɛ se ka a sɔrɔ cogo min na nka n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ Irisi fana kun sigilen bɛ ka nin waati in ka a kɔrɔ koyi Irisi kun sigilen don ka nin waati in ko o kɔnɔ a ko mun ye Faransi ka tulo gɛlɛya Faransi ka kana gɛlɛya o de kɛra sababu ye ni ye mun ye nin nɔri yanfan ye n'a bɛ anw ka jamana kɔrɔnfɛn yanfan ko fɔ Abu Safinɛ Jara siga t'a la ko a bɛna minɛ u la koyi Patiri b'a ka fɔ la mun ye Bubakar Yalku ye a ko ni maa minnu ka sɔmi kosɛbɛ jamanaba minnu n'olu ka sɔmi olu ye ko in taabolo ye cogo min na o sabu kɛ olu caman y'a ye k'a fɔ ko mun ye politiki mun n'a bɛ Faransi bolo Faransi kun kɛlen bɛ ka politiki mun ni k'a ta ka na mun ye farafinna dugu ko o sɛgɛrɛ olu tɛ se ka tugu abada bilen Faransi kɔ n'u tigɛra Faransi kɔ a bɛ kɛ mun ye maloya kulusi banni ye o de kumu kɔnɔ la ko mun ye Irisi ale kɔni ye kare kɔni ko o fara ni Faransi ye Abu Safinɛ Jara ka tugu mun ye anw ka marabaw kɔnɔ n'a bɛ les 5 colonels o kɔfɛ Patiri b'a ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Faransi anw kɔni y'a sɛbɛkɔrɔ gɛn
gɛn ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna o la a baara in kɛra tiɲɛ kɔnɔna o kan wa mun ye nimisa foyi ko o ma ye a ko la a terikɛ b'a ka fɔlɔ mun ye Boubacar Yaliku ye a ko mun ye kalata minnu n'olu bɛ ka na mun ye waati n'a nataw la Abu Safinɛ Jara ko an ka sigi n'a ye k'a fɔ ko balina ko o bɛna ye a la koyi a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ yɛlɛmali baaraw ko o caman ko o bɛna boloda mun ye politiki siraw fɛ wa mun ye kalata yɛrɛ waatiw kan ka kɛ cogo min na o ma dogo maliden si la wa bɛɛ lajɛlen kɔni b'o o kalama kalata waatiw kan ka kɛ cogo min na nka ɲininkali mun bɛ n'o bɛ malidenw da kɔnɔ bi Abu Safinɛ Jara o de tɛ dɔwɛrɛ u y'a yira k'a fɔ ko jɔn de bɛna kɛ nin sɔrɔdasi ninnu ka cɛbɔ ye jɔn de bɛna kɛ nin sɔrɔdasi ninnu ka cɛbɔ ye don n'a nata u la maa si tɛ kɛ Ala ye k'o dɔn fɔlɔ nka fatirikɛba ka fɔ la a ko nin ɲininkali ko a jaabili ko o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o sabu kɛ maa si t'a dɔn k'a fɔ sɔrɔdasi ninnu bɛna kariya ka fanga ka ta ka kalifa civil jɔn de ma transition in bannen kɔfɛ Abu Safinɛ Jara ko fɛn dɔ k'a bɛna maanifin kɔni o kamana k'o kan a ko ni du ye ko jateminɛ k'a lajɛ transition minnu n'u tɛmɛna anw ka jamana kɔnɔ waati tɛmɛnenw na i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ kalata ko a ma kɛ mun ye maa minnu bɛ transition k'a baara o kɛ u ka cɛbɔ ko o dɔnnen don kalataw la o dogolen tɛ maa si la waati tɛmɛnenw na o maaw ko o dɔnnen don nka mun ye colonel duuru min filɛ nin ye Abu Safinɛ Jara n'u bɛ fanga kunna u b'a dɔn k'a fɔ ko n'olu taara ta ka fanga k'a kalifa civiliw ma Abu Safinɛ Jara ko baara ko a bɛna gɛlɛya u bolo kosɛbɛ k'o sabu kɛ gɛlɛya belebele ko u yɛrɛ de bɛna o sɔrɔ o de hukumu kɔnɔ la fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka tigi sen kan mun ye civiliw kɔni u kana na tɔgɔ si la fanga in kɔni a sanfɛla o la o sabu kɛ n'u nana fanga in ka a minɛ kura Abu Safinɛ Jara an bɔra kunu yɔrɔ mun na siga t'a la ko an bɛ segin ye dɛ o sabu kɛ mun ye a yira k'a fɔ mun ye ni parti politique ninnu caman bɛ bi i bɛna ye k'a fɔ k'u ka dɛmɛ bɛ ta ka Faransi kɔni ka a sɛgɛrɛ parti politique ninnu caman bɛ bi anw ye gɛlɛntɛ mun ta ni ka Faransi sɛgɛrɛ anw ye Faransi gɛnni mun kɛ a parti politique mun bɔra ka tɛgɛrɛ fɔ a ko la Abu Safinɛ Jara ko o ka dɔgɔn a ko ni du ye malidenw jateminɛ k'a lajɛ Faransi gɛnni mun kɛra ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la yan siga t'a la mun ye maliden fantan naani bɛɛ lajɛlen Abu Safinɛ Jara bɛɛ lajɛlen ye dusu gosi ni nin ko ye wa mun ye bɛɛ lajɛlen kɔni ko o ye tɛgɛrɛ ko o fɔ Abu Safinɛ Jara n'a ma ye k'a fɔ ko mun ye kalataw baara kɔni ko o bɛna kɛ an k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko mun ye balina ko belebele ko o bɛna yegi dɛ wa mun ye sɔrɔsiw u k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ filɛ ka baara belebele minnu ni ka a boloda ta jamana yɛlɛ refondation o bɛ se ka na a kɔnɔna cogo min na malikura baara mun ni a kuma bɛ ka ɲɛfɔ n'u ye fanga in n'u y'a kalifa civil ma Abu Safinɛ Jara an bɔra kunu yɔrɔ min na ko an bɛ segin dɛ ko sabu kɛ mun ye Faransi ye Faransi taara nka a kɛlen bɛ k'i ɲɛ kɛrɛnin kɔni ko o dɛ mun ye anw ye maloya kulusibani min ta ni ka Faransi jamana ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara u tɛ ɲinɛ a kɔ abada wa siga t'a la u jigi b'a kan k'a fɔ ko ni fanga ko n'a kalifa la mun ye civiliw ma diɲɛ don o don k'olu Faransi kɔni ko u bɛna u jɔyɔrɔ ta o de hukumu kɔnɔna la mun ye Boubacar Yaliku ye a y'a yira k'a fɔ walasa mun ye anw filɛ ka baara minnu ko o boloda transition kɔnɔna la tan Faransiw filɛ ka baara belebele minnu ni ko o boloda Abu Safinɛ Jara walasa mun ye baara in kana taa bi ji la u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛla la u ka cɛden dɔ kɔni ko o labɛn o cɛden mun n'o bɛna se ka kɛ cɛbɔ ye n'a bɛ masakɛkɛla ta o kɔfɛ mun ye transition bannen kɔfɛ wa o cɛden tigɛ maa ye dɛ o na k'u maa duuru kelen lafari filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye le pays kɔnɔna la Boubacar Yaliku ye ale ye sɛbɛnnikɛla ye Abu Ibunya Babarika pays kɛra ka fɔ ne bɛ n tɛgɛ don teliya la n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indépendant i k'a dɔn an ka taa Kayi i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ wele ko jɔnya n'o ye esclavage par ascendance i k'a dɔn k'a fɔ activiste dɔ bɛ yen ni o cogoya ko Musa Kone Musa Kone k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a ye waleya kɛ waleya min kɔnɔna na ni u bɛ a wele ko outrage à la magistrature outrage à magistrat k'a dɔn k'a fɔ a bɛ n'a fɔ a kɔni ale video kɛ video min kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ a ye jalaki caman ta ka juge k'olu sɛgɛrɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ kununko n'o bɛnna arabadon ma k'a dɔn k'a fɔ nin dankɔrɔba in ni o ye Musa Kone k'a dɔn k'a fɔ ni activiste do Musa Kone ni bɛɛ lajɛlen bɛ a wele ko Lajo min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a bilara Bamakɔ kasobonba la kununko arabadon maison centrale d'arrêt de Bamakɔ kura k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Musa Konde a bilara ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ affaire de l'esclavage dɔwɛrɛ tɛ dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ an bala musokɔrɔba in san 70 ani kɔ ale min k'a dɔn k'a fɔ waati tɛmɛnenw na k'a dɔn k'a fɔ binganni wale dɔ taara k'a sɛgɛrɛ min ni a kɛra Kayi mara kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na affaire in waati min na komi sisan a bɛ juges ka bolo kan k'a dɔn k'a fɔ maa caman de bɛ yen minnu ni olu bɛ tɛgɛrɛ nin waati in na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin Musa Kone in na n'a bɛ wele ko Lajo kɔni k'a dɔn k'a fɔ nin waleyaw kɛlen kɔrɔ kɔfɛ Lajo kɔni kɛlen filɛ nin ye ka video cɛjugu dɔ k'o fɔ min bɛ tali kɛ kuma cɛjugu caman la kuma minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ dankari kɛ i k'a dɔn k'a fɔ juges la min bɛ dankari kɛ magistrat la k'a dɔn k'a fɔ o kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ Musa Konde la ale kɔni a ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ kura ka so bɔ ale kɔnɔna na parce que filɛ
an ye min bɔ indépendant kɔnɔ i bonya bɛ kɔrɔfɔ la indépendant baarakɛlaw bɛ fo ni waati na mun ye Baɲɛ Kɔnɛ Baɲɛ kisɛ Babinu den mun ye Ala ka hinɛ Darahɔna ale kanuba belebele do Baɲɛ Kɔnɛ Baɲɛ kisɛ an b'a fo ni waati na Itali k'a fɔ a ɲɛna ko a Kɔnɛ mun ye Alassane Fofana an bɛ foli ta ni ka a fɛnɛ ka a sɛgɛrɛ France kɔnɔ la Adama Togola Damise badabada foli an b'a lase a fɛnɛ ma